Congo RDC jɛkulu maramafɛntigiw M23 maaw wulila ka se Bunagana mara kɔnɔna la n'a filɛ nin ye Kivu o kɛɲɛkayan fan fɛ ka taa Uganda jamana fan fɛ min kunnafoni dira a mara ɲɛmɔgɔw fɛ bi ntɛnɛn sɔgɔma. Nigeria jɛkulu maramafɛntigiw ye mɔgɔ 11 ɲɔgɔnna bila minnu bɛɛ lajɛlen tun welekura u fɛ kabiri marisi kalo tile 28 kan dunna o mara fanfɛyɔrɔw la. Mɔgɔ 10 ani kɔ wɛrɛ bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen minɛlen don min kɛra dangarili dɔ senfɛ ni mɔgɔ 8 ɲɔgɔn o ni bɔnɛna. Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma latɛmɛla kumana kunun kari sufɛ u ka jabaraniso la min dangarili wale ka n'a kɛra Setanga jamana kɛɲɛkayan fan ka taa kɔrɔnfɛyan fan fɛ. Dangarili wɛrɛ min kɛra Alga o mara kɔnɔ kɛra sababu ye nin kunɲɔgɔn laban in kɔnɔ ka mɔgɔ 6 ɲɔgɔn ni bɔnɛ. Congo RDC Belgique ka masakɛ Roi Philippe n'a furumuso ka taama ni u ka dɔgɔtɔrɔ jolen Denis Mukwege ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya min ye duniya jɔnjɔnba prix Nobel sɔrɔ san 2018 waati Panzi dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la. Royaume-Uni jamana ɲɛmɔgɔ dankan Maurice Johnson ye a ka jamana ɲɛmɔgɔw suruna don bin tɛnɛ min bɛ tali kɛ dunanw ka sema taama sira kan ka don u ka jamana kɔnɔ.